وقطعنا منه الوتين فما منكم من أحد عنه حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين وإنه لحسرة على الكافرين وإنه لحق اليقين فسبح باسم ربك العظيم Ame tangani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe akan kisi ka bo shitana toroma shitana mini ale parala kirulendo ame ansinzi ni Allah subhanahu wa ta'ala to barkamai ale mi foroba hina tigi hina kregrene tigi Allah subhanahu wa ta'ala ko na ya soro ka fo ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ni akuye kuma ka do fara nyonga ko da ni Allah subhanahu wa ta'ala la kuma ka munu ni oti tiyen siga shitala ni ala kunna amne ni kini moloye o ko fe siga shitala ni kunna a pasasraw la kuma ba ni kunna otige ka bo ala mashi kuntina soro aw cela mi mbese ka akishi ka bonni ala ka umneni ma wa ikadon afo ni krona min flaniye hakila jigido ala yasrani jonwi wa ikadon afo amba don tigi ka fo mawbe aw cela munu ni obe ni kuma kan nun galon tigiya wa ikadon afo ni krona min flaniye anake jigitige o sababu ye kafiru ye way ka don afo korona min flani ni tige ngaya chiendi o kumana idabama o to ko suma idabama mi ni ale korotale mbe fembe la jelen suratul haqa ale ayan binani ani duruna katabla aya biduru ani sabanama. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jazakumullah. Maintenant la poésie par les Khudamullah Mahdiya Mali. J'invite les groupes de MK Mali pour la poème par les Khudam. Assalamu alaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. جاء المسيح من عند الله يهدي الجماعة إلى الرشاد. أكبر الله أكبر. جاء المهدي من عند الله يهدي الجماعة إلى الرشاد. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
فمن رآه لبى نداه فمن رآه لبى نداه ببيعة ولا بأبو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ذاك المهدي غلام أحمد ذاك المهدي غلام أحمد أتى من قاديان من البنجاب الله أكبر الله أكبر نرى تكبير أكبر نرى تكبير غلام أحمد کی غلام أحمد کی سبحان الله حمد لله سبحان الله حمد لله والله إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر رب العنان رب مناني رب العنان رب المنان جاء بأحمد فدم أحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر رب الرحمن رب الرحيم رب الرحمن رب الرحيم جاء بأحمد فدم أحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر نبي الرحمة نبي التوبة نبي الرحمة نبي التوبة فمن تلاه نال مناه الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر جرت الخلافة بدم أحمد تجري الخلافة من بعد أحمد الله أكبر الله أكبر نرى تكبير أكبر خلافة أحمدية خلافة أحمدية إسلام أحمدية ذاك الخليفة فنور ديني ذاك البشير بشير ديني ذاك نصير نصير أحمد ذاك طهير طهير أحمد هاك المسرور مسرور أحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر Allah ijazi labu adai Allah kaliji labu adai Allah Afrika labu adai Allah Amerika labu adai Allah Asia labu adai الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر تم الكلام بذكر الله تم الكلام بحمد الله ثم صلاة ثم سلام على حبيبي خير الأنام الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر تم الكلام بذكر الله تم الكلام بحمد الله ثم صلاة ثم سلام على حبيبي خير الأنام الله أكبر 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 سلام نرى تكبير حضرة محمد مصطفى حضرة محمد مصطفى إسلام أحمدية إسلام أحمدية نرى تكبير जज़ाकुमुल्लाह। Maintenant, je invite M. Idriss Koulibaly Saheb. Il
doit faire le premier exposé sur le sujet Hubbul Watani Minal Iman. L'amour pour sa patrie est une partie de la foi. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الحمد لله ثم الحمد لله أمي شريعة كفو أدمدني إمانا كفوي كانوا فو بيبلا كير ماجيكي كوردان كانوا باين يرى نيكورو نو بيتا بين تي دالي مادو كلو سانفه o menga keke foy kelene ni kanu yere mateme fona bula Allah ni otemena ka boy kishi an neme ambo kerengere ko ke alakra muhammadul mustafa ka sallallahu alaihi wasallam alemmi ni alekra o kanu bara inali sababu yedu kulo sanfe no otemena ka boy ami ala tanu ka waliñ mando akan neme sigiro mo chamala ayo neme minun turu armade ni koro ni armade tisika o neme kele on jatega sey adana few meni reka choko okma ami sroke foli kerengere foli mi ni kishi foli du okore kishi bisoro akono hina bisoro akono barka bisoro akono ben bisoro akono keliya bisoro akono daha bisoro akono go foli nyashimi ka folo anga nyemala ketase anga dunam bawma minu nyu sebo jamana warawla kena ani anga dunam baw jamana yera kono minu nyu sebo o kono koro famoro fe kana faranga ya ani jamaatu yera mamru be ani akanu ba be fe men kenenga ka foli kerengre aw tokola node assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh alhamdulillah mawdu ummi walandami ni odlane ma kunga mina ni mbolo flay nge fam ya doya be ko ka se ke doni fo aka awru mena ko walanda foka me anganye mo ko fesa noe hubbul watani ko fasuk kanu
ko ka kuma o kan o ye walanda ye adamaden yɛrɛ i tɛ se ka walanda min yɛrɛ fɔ ka se a dan na fiyewu munna ka d'a kan n'i ye ala subahana wa taala ka dakuru ɲɛw lajɛ a ka gafe kɔnɔ ka taa n'o ye kur'anu ye i bɛ taa sɔrɔ alahu subahana wa taala yɛrɛ ka limaniya alahu subahana wa taala yɛrɛ la adamadennin yɛrɛ dancogo fana na i bɛ taa sɔrɔ ala limaniya kɔfɛ faso de bɛ na o kɔrɔ ye alahu subahana wa taala ka kelebandiya limaniya min bɛ adamadennin na a n'a kanu min bɛ adamadennin na ni adamadennin dala ni a ye o tuma o ni faso kanu de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ o de kama a fɔra ko hubbul watani minal iman ko faso kanu o ye limaniya dɔ ye. takbir. Allahu akbar. Islam Ahmadiyya Mali. Zindaba. Islam Ahmadiyya Mali. Zindaba. O nango ko o bɛ sɔrɔ alahu subahana wa taala ka dakuru ɲɛw la n'an ye kuranɛ kɔnɔ lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la suratun nisa alahu subahana wa taala a bɛ faso ko fɔ o yɔrɔ la yen ka gɛlɛya tellement que faso ka di adamadennin ye cogo min na faso ye mun ye i bangena yɔrɔ min na faso ye mun ye i sigila yɔrɔ min na wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an ye silamɛya yɛrɛ ta an b'a ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ mumɛ bɛɛ diinɛ min b'a bɛɛ lajɛlen ka faso kelen ye o dan ye silamɛya le ye cogo di ka d'a kan alahu subahana wa taala a ko wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin o tuma anw bɛ mamadu ci kɛ ka foyi ye fo n'a bɔra dɔrɔn an y'i ci kɛ ka hinɛ de ka taa dafɛn sigiyɔrɔma bɛɛ lajɛlen ma o kɔrɔ ye adamadenninw b'u yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ fɛn o fɛn ko e adamadennin ka taasi bɛ se a ma k'o ye dafɛn dɔ de ye alahu subahana wa taala ka daliw la o tuma o bɛɛ lajɛlen b'a yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ o tuma ko alakira muhamadu kɛla hinɛ ye ka taa o dafɛn sigiyɔrɔma bɛɛ lajɛlen de ma o tuma i b'a sɔrɔ silamɛya kɔnɔ n'a fɔra faso a bɛ bɔ bangeyɔrɔ la ka taa sigiyɔrɔ la ka taa diɲɛ yɛrɛ mumɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogo di ɔ kuranɛ de bi o fɔ k'o gɛlɛya an ma kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ wali tɔɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko maa o maa e bɛ silamɛya kooli de kɔnɔ ko e de ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah o tuma i bɛ hami i bɛ jɔrɔ ni o sigida ye madama ni bɛ alakira muhammadu mustafa ka kooli in kɔnɔ alahu subahana wa taala a b'i kanto kuranɛ kɔnɔ a ko cogo di a ko walawu anna katabna alayhim an iqtulu anfusakum aw yakhruju min diyarikum ma fa'alu illa qalilun minhum ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا yan yɔrɔ la tellement que adamadennin faso ko ka bɔ a yɔrɔ alahu subahana wa taala a bɛ kɛ ka kuma nafɛkow kun kan suratu nisa ye kɔnɔ waati min a nan'i kanto tellement que adamadennin faso ka di a ɲɛ a ko walaw anna katabna alayhim hali n'an ye a wajibiya o kan o kɔrɔ ye nafɛk minnu yɛrɛw ka wuli ka jɔ ye fo silamɛw yɛrɛw kɛ faso in bila u ɲɛ wali u bɛɛ lajɛlen ka daji ko hali n'an y'a wajibiya o nafɛk ninnu kan k'u kɛ u yɛrɛ faga o kɔrɔ k'u ka mɔgɔw faga wali u ka bɔ o faso la ko n'an ye o wajibi o kan k'u kun t'a kɛ fiyewu ka d'a kan u kɛ d'u yɛrɛ ɲɛ adamadennin kɛ d'a yɛrɛ ɲɛ wa a faso kɛ d'a ɲɛ i t'a dɔn fiyewu ko mɔgɔ i tɔgɔ bɛ fɔ sigida min na ubiyɛn dugukolo min na ko a kɛ di a tigilamaa ye fo e ka taa i bana minɛ i n'a cɛ i b'a dɔn o la k'a fɔ alahu subahana wa taala yɛrɛ ye adamadennin ni faso kanu de da nka min m'a tɔ sabati faso kanu tɔ sabati adamadennin na gɛlɛya nana o tɔɔrɔ nana o ni e tɛ foyi ɲɛsin faso in ma ni hinɛ ni majigi tɛ o kuma o ye silamɛya de ye wa an b'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam kɛ ɲɛnamaya de kɔnɔ o kuma ko hali ni ale alahu subahana wa taala tun y'a wajibiya nafɛk ninnu kan k'u k'u faso bila k'u kun t'a kɛ fiyewu tellement que alahu subahana wa taala ye adamadennin ni faso kanu da o sura wɛrɛ kɔnɔ alahu subahana wa taala a bɛ t'i kanto a ko la yanhakumullahu anil lazina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim
ako Allah subhanahu wa ta'ala ti aw bali koy Allah subhanahu wa ta'ala ti aw bali aw kan mawkele ma minu ni umme aw kele dine no fata ko ya sababu ye wa umme aw bo ko du kono anta barruhum ati aw bali ko aka nyuma yaka ka tawlu tigla mo makoy o koroy mawma aka de ko mesima dine ya sababu ye ami kele ko foy ka dine bla wali ami kele foy ki faso bla o kuma ko e menga ke wale jugu shita ka o tigla ma segre ay kuma layni yemminye e kan ka nyuma ya de tako tigla mo segre e ka toro menga shi a sikle ma o munde fola dine ani faso ke daka obitama nyogove dine ani faso obitama nyogove ko mawma node ka wuli ka jome ke gwenga buy faso la aka wuli ka jome ke e kay ka dine bla amena ka kafiri e chogo amena ka bol batule e chogo ko ta balikiti nyuma ke la ma segere ko o Allah subhanahu wa ta'ala dine ni faso fo ko glonyo ona ya rola o ko wa o ta bali ko aw ka kle uni nyo honje ko inna allaha yuhibbul muqsitin kikado Allah subhanahu wa ta'ala abe kle mbawde fe ala me doma ako innama yanhaakumullahu anil ladhina qataluukum fid din wa ukhrijuukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum an tawallawhum wa man yatawallahum fa ulaika humuz zalimun ako Allah subhanahu wa ta'ala bi aw balika bo femima ayo lame o e munye maminu no luka wulika jokela ke aw genga bo faso kono maminu nga wulika jokela ke aw kele aka dine no fe kuma ko Allah subhanahu wa ta'ala bi aw balide akena teriyata ni oluyi kedaka olu ta nyuma refe ute dine fe ute faso fe kuma maminu nga wulika jokelo ko akena teriyata ni uye na ye teriyata ni uye anu bekanyela kedaka ma to nyonjiudu to nyene kelawdu ni Allah subhanahu wa ta'ala ka dakunya de amba famiya ya ka fo dinet sika tafiu armadini fe akechuga nyuma ni yerala ni faso ko ta kono o de kama nanye alakira sallallahu alaihi wasallam nanya ka nyina maya ta ka laje ke misaliya dodi aka faso kanuka nene mi ni amba nyira soro o muhammadu ya koli ngono nene mi nambe ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ambe ka wulika jokku de ke alakira ladeke ke da ka qur'ana ko laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana nare takbir Allahu akbar nare takbir Allahu akbar Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Jalsa Salana Mali zindabad nare takbir Allahu akbar Islam Islam zindabad ko muhammadu kala la degli bañu ma ñoo bulo o kroy dugaredo ay refle na yasro aka fota aka keta ni oni awta bi bende ay la je muhammadu dugare nasa kul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhibbukum allah ala ka soro ke kando muhammadu yere ne nguka afu ñew ni ubi feke ala soro ubi feke ala keke ala kanu bawye ubi feke ala teriya soro ubi feke ala jenyogonye ubi feke ala kumanyogo ya soro ku seda isinda nona no kala ne ala bi ku teriye u jenyogoye mi ku baruka nyoye ni oye chenye muhammadu ka faso ko kara churde aka kanu nyeshina ayere bangi dugu dronde mawa wali je yere kono aka kanu shina abela jelema okuma qur'an ayam min ni ambolaka afo wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin amici kaka foye je kono funa kala kaka hine kata dafe sigoro mabela jelema okuma ka doka fo chien yerella muhammadu nye o maye nanye muhammadu ka nyina maya kono no jate mina kata aye sigi minu ngamaka sandani sabakono uye minda ka tora ni geleya minda anaka sahaba chemau na musumonga kekla kataki o muhammadu abotola makangono ay dakurnya kanu jira otabe yenni abibo maka yere kono geleya baka tora baka fasumo mekafe ako itijo ngata chika illa sima woro mawa minun dem makanga yewa abola atara toifa
atala toifa olu ye munge u y'a kunbɛ ni berew ni gabakuru de k'a gbɛngɛ sɛki a bɛ taa min a kɛ kala i kɔ a kɛ kala i ɲɛ taa yɔrɔ bɛ min k'a dɔn k'a fɔ ko Muhamadu ko hinɛ jɔn don hinɛjɛ don wa kɛla hinɛ ka taa dafɛn sigiyɔrɔma bɛɛ lajɛlen ma an bɛ o walandali tɛ yan cogo di a bɛ o kɔngɔ gɛlɛya ni o tɔɔrɔw kɔnɔ waati min ka d'a kan u y'a kɛru ni gabakuru ye fo joli bɛ bɔ a la tɔni ka bɔ a la Allah subhanahu wa ta'ala ye Jibrila ci ko taa Muhamadu ɲininka dɛ wali a bɛ fɛ ne ka mun kɛ Tɔyifa kaw de la kuluba fila min filɛ Tɔyifa fan fila fɛ yala o kuluba fila in nka u yamuriya wa u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ ɲɔgɔnya Tɔyifa la k'u bɛɛ mɛrɛnkɛ wa k'u si latunu pewu ka bɔ dugukolo kan wa ne ne ka Muhamadu lajɛ n'a y'a sɔrɔ nin bɛ an na e kunkolo sɔgɔlen don i senw tigɛlen don joli bɛ ka suri i nɔfɛ kɔngɔ b'i kan jiminɔgɔ b'i kan maa minnu kan k'e bonya ni ji ye i ye dunan ye u kan k'i bonya ni dumuni ye olu ye kunbɛ ni gabakuru ye k'i belese i bɛ kɔngɔ kɔnɔ i bɛ jiminɔgɔ kɔnɔ i bananen don e kana ɲininka n balimakɛ n balimamuso ko yala n ka mun ka duguma ninnu na min bɛ bɔ an da o ni Muhamadu ta in jɛgɛ jan dɛ Muhamadu ka cogo di a ko bali ne ka laɲini t'o ye koyi ne ka laɲini ye min ye o ye min ye arju an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la sharika lahu ne Muhamadu ka laɲini ye min ye sallallahu alaihi Muhammad wasallam Mustafa sallallahu alaihi wasallam Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Nare takbir Allahu akbar ne Muhamadu ka laɲini ye min ye o ye ne b'a fɛ maaw ka bɔ maa ninnu na Tɔyifakaw la maa minnu u bɛna Alahu subahana wa taala bato u tɛ foyi fara a kan o ye ne Muhamadu ka laɲini de ye a mɛ digina fiyewu n b'a kunu ka d'a kan ne Muhamadu cila rahmatan lil alamin ne mɛna maa fa kama ayi ne Muhamadu t'o maa ye ne mɛna ni juguya kama Alahu subahana wa taala ne mago b'a la i k'o dusukun de saniya i ka maaw baw la maa minnu bɛna ŋuna ni e Alahu subahana wa taala ka kelebandiya ye Muhamadu de ye laɲini Ala fɛ ka segin ka taa Maka an balimaw Muhamadu segila ka taa Maka o la faso kanu an bɛn'o dɔn Muhamadu ka ko la sa ne ni aw b'a kalama waajulu tɛmɛnenw na ka caya Muhamadu nɔfɛtɔmaw a dɔw kantigɛla i b'a fɔ sagamɔnɛw muso dɔw fagala fagali cogo cɛjugu bɛɛ lajɛlen na nka Alahu subahana wa taala ye yamaruya di Muhamadu ma ko bɔ ni diinɛ in ye koyi u tɛna faamu Muhamadu bɔtɔ Makan kɔnɔ a ye dakuruɲɛ min fɔ an k'o lamɛn a ko cogo di a ko wallahi inni a'lam annaki khayru aridillah wa ahabbuha ila Allah a ko Makan ne b'a dɔn yɛrɛ dama seli la k'a fɔ e ye dugukolo min n'a kanu kɛ bon Ala yɔrɔ ka tɛmɛ dugukolo tɔ bɛɛ lajɛlen kan e ye dugu min n'a kanu ka bon Ala yɔrɔ ka tɛmɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan o tuma dugu min ka di Ala ɲɛ ka tɛmɛ dugu bɛɛ lajɛlen kan dugu wɛrɛ bɛ diya ni Muhamadu ɲɛ o kɔfɛ wa nka a kɛra cogo di walawla anna ahlak akhrajuni min ma akhrajtu Makan ni e kɔnɔ sigibaw n'olu tun bɛ ne Muhamadu gɛn ka Makan bila ne tun tɛ bɔ dɛ ne Muhamadu tun tɛ bɔ i ka di n ye kojugu dugu tɛ dugukolo sanfɛ min ka di ne ye ka e Makan bɔ ne mansaw de bɔra yan n bɛnbakɛw de bɔra yan kabini Nabila Ismaila olu bɛɛ lajɛlen de bɔra yan wa ne bangena yan ne ye n ka lamɔ kɛ yan n ye n ka kodɔn kɛ yan nka Makan u sɔn tɛ kɛ n don i kɔnɔ dɛ wa ne taatɔ filɛ Muhamadu ye Makan bila ni nin dakuruɲɛ in de ye k'a dɔn tɔɔrɔ ni gɛlɛya min b'a kan o kan kɛ a to ale yɛrɛ bɛ wuli ka bɔli kɛ bɔ nka a ma sɔn fo Alahu subahana wa taala ka yamaruya nka o n'a ta bɛɛ a y'a kɛ kanu dakuruɲɛ jira an balimaw
alakira sallallahu alaihi wasallam abula maka nini kanu dakuru nyende o kera bane wa ayi alakira sallallahu alaihi wasallam atara madine letru tara tariko chamona ko ka muhammadu bo madine ngamuna min yoro in langale kedaka ka do muhammadu akala hine keta defense goro mabela jelema abina madine latanga chogomina ango laje ni o yasro alakira sallallahu alaihi wasallam ake o latanga ni chogo ni oni ange dine keleke bo minu mike keleke dine tokolabi na yasro o keleke chogo yikili letru chila ka bo maka kata madine nyemo yoro chogodi ko innakum awaitum sahibana ko oye on jenyo ko ngejatigiya muhammadu ko ye makamblea o madine kaw o tala jo o jatigiya koro ni lettre do kono kumay wa inna nuqsimu billahi wa bi ankale alala makangaw la tuqattilunahu wa la tukhrijunahu aw la nasirana ilaykum bi ajmana ni aw me muhammadu imbo madine kono wali aw ma kele ka faka madine kono aw yasika ka makanga mina bo makangono ke madine sekere wa nazila madine hatta naqtulu muqatilatakum wa nastabiha nisaakum okma amita aw belajele kele aw madine kabe yela salama odron me madine kono wa boli batolo kumbe yahudiya kumbe ni bede kuma madine kono nga ukal letri kono konni aw madine ko me muhammadu na ke mo genga bo wali amu ufaka ambita aw no fa amita bekele wa ambo be faka ke amuso daka anyere ni letri de taradi madine nyemo ko ma wala sa ubiseke alakira sallallahu alaihi wasallam genga bo madine kono chugumna alakira sallallahu alaihi wasallam asomina la kafo maganga no ubina wuli kana be madina ka kedaka letri yere kono minu nyoru be alakira no feyo minu nta no feyo uyo lu be do letri ne kono okma name bo ananga dine tigiya amina kungo se madina sigi bo made muhammadu ke hinji afle aka faso kon fle kedaka du kolo fambe madama iya la ilaha illallah muhammadur rasulullah fo baye e kan ko fa belal jele jate isigi yoroye ifasoye okma Allah sallallahu alaihi wasallam abola ka sirada nango ka sirada ke jugun nungbe ke daka okumina kana be madine kono hal na ya soro o yoro nyamine do tariku yere islamaya tariku langali bo febi ka fo ko Allah sallallahu alaihi wasallam ka tala sirada makan jako kelaw ta tola jako la ko tala sira dawni ay u kelletri dakurnya minum bu kelletri kono ani alakra ati foyke fo Allah subhanahu wa ta'ala ke abdulala ko okma awilla abolani obolade keta makan kelaw na tokbe u kenna kana usoro madina kono ya nu nana usoro madina kono ya minum be dinena olubu tasrala minum de dinena olubu tasrala okma madina jol mafew ubina bekari جنيا سببي لا إله إلا الله محمد رسول الله نرى تكبير الله أكبر نرى تكبير الله أكبر أحمدية زندبا أحمدية زندبا حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم حضرة محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم غلام أحمد كي جاء غلام أحمد كي جاء حضرة خليفة المسيح القامس زندبا نرى تكبير الله أكبر أمبالي مو الله رسول الله صلى الله عليه وسلم أسيغلا دوغمي ngono ayo kanu kase hakaya mimma ni ayrekalla malama bara doy wala sa jugu kenena dangari ke fasoina ay Allah rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayake o ke walenye ngaka don ko ali sisa muhammadu indate dese ay kanu yere le do Allah subhanahu wa ta'ala kanu ko fe chogodi abina sesoro do me kata makamene makanga be kundina bolika makambla wa munya sababu ye anye minge anaka sahaba ula do temenuna ni makanga kelendo la makangona ya o shini kungolo tishi ubabe kungolo tike munya sababu ye kedaka sebanya watimi
fanga bana wati mi anya ko beda na ga sahaba ka o robo do mahangaw ango mahanga do bolla ka mahamla nga ala kira sallallahu alaihi wasallam adula makamuge ako sahaba ma ay murubla ay bamrubla abolani kanu minye ka do ka fo kanu yere do wode jira tofle afasola ako chogode ako kala ya ma'ashara quraish ako quraish jamakulu ma tarawna anni fa'ilun bikum aw sigi mem ni mu keliye awla ne muhammadu febe aw rubulu ne muhammadu bina mun gawla bisa aw ne kunu ne bi qalu khairan iyaye quraish ko ko ansigi den foye ni herete on bado etna torata kan segresa akhun karim wa ibn akhin karim ambal makabba de yeye koy wa ambal makabba de yeye nindo muhammadu bunyana akala bal makabba o ngabi benga bo makando mi bal makabba ko de ye alama ani mato ka famiya davray muhammadu be benga makamla domi afadu golodo abangna do kolenga amalla mo yoro wore ka furuke ni yende ko akrati o balma ya medon kunu nga dona bidre aw ne kunu ne bi nga aw bolo ne bna mungala bi muhammadu ansiki ndene foye koy an balma ke bade wa an balma ke bade de yi muhammadu ko chogode akulla tasriba alaykum izhabu fa antum tulaka makangaw gele ya foye ta awka atna toroshi soro torata awka ayta aka horanya babulo makangaw ayaka dine ke na yeminja alabato na meja atoy ne muhammadu nande mafa kama ne muhammadu nande faso janva kama ne muhammadu nande faso halakli kama ne muhammadu name fengle min kama ode adama deni yere be seke ke allah subhanahu wa ta'ala do chugumna ka do idala allah subhanahu wa ta'ala yere kanuni bara de kama ne muhammadu name o kelembe ode kama wone muhammadu ke dine entoko ode yo be kele nya da mafa dinete ne muhammadu to moy ambale maw nanya takallaje nene o be ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nene o be jamana men gono bi abilla haliya minna beba do abilla haliya dmena no ye faso ci la haliya abo wore kono bi jonu ve faso de on ve kedaka faso de on biye hal na ya sura muhawara ba jiji koro oluti nga faso de on bole de be ka barake muna na ninye muhammadu ladike baliya muhammadu fule baliya muhammadu ko wone ke dine abna tunudre o na tununa wala nda sanema on bitunu kedaka qur'ana yere jigla ke be adama dinya yere de ma adama dini yere horanya kono ate fion feve qur'ana ka yamori abita be odema adama dinya yere biseka gila chogomna adama dinya yere nyuma biseka ye chogomna qur'ana ka yamori obita be odema choy qur'ana jigla ka be adama dini de ma ni ye gafe to fen felaje adama dini bi nyiki yoro soro akono funa bola qur'ana na ambalimo ni anga jamana laje ibaye faso dew nyorude faso churubaye muhammadu ya bemi dine ra fam ya bemi kasro Allah kira sallallahu alaihi wasallam ayre kele ya moriya di aka sahaba ma tumam nanu bita kele kay yorowla ay ladili kandama dodi ako ugzu bi ismillah ay kele ken ala tokoy okure akene kele ken foy wara tokoy ila Allah o kele yvana akanga ke togod mena Allah kira sallallahu alaihi wasallam ako man kafara billahi ma minu kafir ya Allah ke ban ke murti ke kele ke aw kele ayo no de kele wala taqdiru wala taglu
akana dasago ke wa kana mau fa cogo cɛjuguya wa kana joli mafɛnw be akana denyɛrɛninw faga akana musow faga akana cɛkɔrɔba dɛsɛlenw faga ye alakira ye a bɛ k'a ka sahabaw ladi cogo min na nka n ka laɲini yɛrɛ ye min ye maa minnu yɛrɛ ni olu ni aw bɛ kɛlɛ la n'olu ye kɛlɛ cɛbaw ye a ye olu de kɛlɛ a kana jolimafɛn bɛ yen u ka balo mara yɔrɔw a y'u latanga a kana u ka yiriw tigɛ i y'a ye a bɛ kɛ a juguw yɛrɛw ka sigida a juguw yɛrɛw ka sigida u ka dugu a bɛ k'a latanga cogo min na. Nare takbir. Allahu akbar. Nare takbir. Allahu akbar. Muhammadu Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Mustafa. Sallallahu alaihi wasallam. O kuma n'o ye tiɲɛ e maa min yɛrɛ ye faso kɔnɔ den ye dun e min ye faso sigibaa ye dun a lajɛ Mali kɔnɔ dɔw k'a ta kabini 2013 la u tɛ se ka ci k'u ka forow la tasuma bɛ don forow la forow bɛ minɛ u la malo ɲɛnen kɔ a selenkɔrɔ kɔ ka ɲi ka taa tasuma don a la k'a bɛɛ jeni aw caman bɛ kɛnɛ ninnu kan yan a y'o seerew ye ka d'a kan a balimaw sigi mɛn o kɔlɔn kɔnɔna ninnu na aw yɛrɛ bɛ a dɔw sama a ko a kɛra cogo di tɔgɔ jumɛn bɛ o kɔfɛ Allahu akbar la ilaha illallah muhammadu rasulullah cɛni ninnu bɛ kɛ ka nin tɔgɔ in de ye nka aw ka muhammadu lajɛ yan an balimaw ko militi fila bɛ n bolo an bɛ an pan dɔɔnin cogo di n'an y'a ta k'a lajɛ faso kanu yɛrɛ kɔnɔna na an ka khalifa min bɛ yen sisan n'o ye hadrat Mirza Masroor Ahmed ayyadahu Allahu ta'ala bi nasrihi al-aziz a ye dakuru ɲɛ ladilikan dɔw di Alimaɲi sɔrɔsiw ma a n'olu ye sigi min kɛ faso kanu yɛrɛ kan ani kunnajɛya kan a ko cogo di a ko fal ikhlasu li haqiqiyyu yatatallabu ilaqatan mabniyatun ala sidqi wan nazaha wa an yakuna zahiru al insanu ka batinihi khalifa ko cogo di a ko kunnajɛya yɛrɛ maa b'a la ko ye maa kunnajɛ ko dafalen do e la o kuma ko kunnajɛya a bɛ na ni fɛn min ye o ye tiɲɛ fɔ ani tilelenya wa adamadenni yɛrɛ i kɔnɔna kɛ i kɛnɛmana kɛ i b'a fɔ i sɔkɔnɔna i bɛ baara o baara kɛ kɛnɛ kan a ka taa sɔrɔ baara ɲuman na a ka taa sɔrɔ o bɛ bɔ o baara ɲuman bɛ bɔ e adamadenni dusukun na kɛ ten a bɛ fɔ o de ma ko kɔnɔnajɛya a ko ye kɔnɔnajɛya de a mɛ dɔw ma a ko inna hazihi al-mubadi laha ahamiyatun quswa fima yata'allaqu bil muwatana ko ni minnu filɛ nin ye ni ɲɛ ka nin fɔ aw ye ni o ye tiɲɛ fɔ ani tilelenya ani adamadenni kɔnɔna kɛ i b'a fɔ a kɛnɛmana ko ni o mɛnɛ ye maa o maa la ko e de yɛrɛ de bɛ wele ko fasoden ɲuman ka d'a kan nin ti dafa e la fiyewu k'e ka fɔta e ka kɛta k'o bɛ taa faso bila dingɛ kɔnɔ dingɛ min ni a maɲi faso ma n'a bɛ faso ci ka faso mugumugu ka faso hɛrɛ ta nɛɛmɛ minnu ni Ala subahana wataala y'o kalifa faso ma k'a silatunu faso kɔnɔ ka kɔngɔ na ka gɛlɛya na o tuma ko nin mɛnɛ dafa adamaden o adamaden na nin si tɛna faso kɔnɔ ka d'a kan kɔnɔnajɛya bɛ yen tilennenya bɛ yen. Takbir. Khalifatul Masih al-Khamis. Zindabad. Khalifatul Masih al-Khamis. Zindabad. Amedaw ma ako cogo di أقول لذلك من الضروري للمواطن في أي بلد أن يدين بالولاء والإخلاص لوطنه أو كودي كما أكاكاك فسوسيكي با بلاجلي أدين بلاجلي تشي مسو أكاكا بكا بكا همنانوي وأبلاجلي كواجب يكودو إكاكا تشكودي إكاكا ما كليلي فسو سانغورو تباي نيكون نجاي أكوري iki yɛrɛ bɛɛ di i faso a bɛ se ka ɲɛtaa sɔrɔ cogo min na o kuma faso den bɛɛ lajɛlen kɛ kɛ ten kalifa ma dɔw ma a ko sawa'un wulida fi hadha alwatan aw nala jinsiyya fi waqtin lahiqin min khilal alhijra a ko i kɛra faso in yɛrɛ den sa o
wali a kɛra diinɛ sira fɛ ni e bɔla jamana dɔ la kana sigi o faso in kɔnɔ diinɛ lase kama wali i nana jago sira fɛ kana sigi o faso in kɔnɔ jago yɛrɛ kama nafolo ɲini kama ko kana to e ka lahaliya dɔ ka sɔrɔ yen lahaliya min ni fasodenw yɛrɛ u ka hakɛw bɛ minɛ u la o lahaliya kɔnɔ n ye kalifa ka dakuruɲɛ de ye ka d'a kan n'i ye fasodenw kɛ hakɛ bɔsiw la wali i ye dangari kɛ faso kɛ bɛn a n'a ka kelenya a n'a ka daha la e ye faso in cibaa de ye wa kalifa bɛ k'a fɔ ko ayi madama e yɛrɛ sigilen don faso in kɔnɔ e ye faso in den dɔ de ye an balimaw kalifa mɛ dɔw ma a ko uhitukum ilman bi anna rasul alkarim muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi qad allamna anna hubbal watani min al iman ako mbi aw kunnafoni dɔnniya la o ye dɔnniya jumɛn ko an k'a dɔn k'a fɔ ne ni aw kundigi n'o ye muhamadu ye sallallahu alaihi wasallam ko ale yɛrɛ de ye an kala faso kanu na wa faso kanu ye diinɛ fan dɔ de ye ni faso kanu tilali la o tuma diinɛ fan dɔ t'a la k'i dan i kɛ diinɛ ma dafa wa belebeleba o bɛ ahmadiyaw ta kan cogo di aw ka slogan o ye mun ye الحب للجميع ولا كراهية لأحد amour pour tous haine pour personne نرى تكبير الله أكبر محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم o e k'a lajɛ nin dakuruɲɛ in di hali e yɛrɛ faso kɔnɔna dama ta koyi ayi a bɛ diɲɛ de ta kɛ bɛɛ fɛ kɛ n'a to maa kelen bɛ yen k'o ka juguya bɛ y'i dusukun na ɲuman kɛ ka sin a bɛɛ ma kɛ hinɛba ye ka sin a bɛɛ ma maa min bɛ nɛni su ani tile k'o kɛ a fɛ dɛ kɛ a fɛ cogo di kɛ n'a to i ka tɔɔrɔ kɛ s'a ma ni hinɛ ni hinɛ tɛ dugawu k'a ye o ahmadiyaw bɛ caya jamana jumɛn kɔnɔ ko hakilisigi ni bɛn ni basigi ni kelenya tɛna ye n'an bɛ kɛ ko ninnu ta a ta cogo yɛrɛ la an balimaw o tuma jamana in a gɛlɛya dɔ a wulili sababu dɔ y'an ye n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka tɛmɛ imam mahdi a ka ladilikan siraw cɔyi fɛ a wulili ka bɔ yen a gɛlɛya wulili ka bɔ yen a siratigɛ dɔ a sababu dɔ bɛ an na foyi tɛ kɛ ni sababu tɛ n'o kɛra dun o tuma maa de kɛnɛ sɔrɔ jamaatu mamuru cɛla muso la bɛɛ ka dakuruɲɛ dɔ le bɛ sɔrɔ yen dakuruɲɛ min n'a bɛ dangari faso kɛ hinɛ ni a kɛ bɛn ni a kɛ kelenya n'a ka basigi la o de mɛ kan ka sɔrɔ yen n'o sɔrɔla yen o tuma dakuruɲɛ min n'i bɛ kɛ k'a fɔ o tuma i bɛ kɛ k'a dala fu fɔ ten de n'o ye alihubbu li jami wala karahiya li ahadi an bɛɛ bɛɛ fɛ an tɛ maa si kɔni yan nka alakira sallallahu alaihi wasallam a ye kankari dɔ da a ko faso ou bien diɲɛ yɛrɛ a ɲamini a cɛni a bɛ maa filaw de bolo jamakulu filaw de bolo n'olu ɲɛna bɛɛ bɛ ɲɛ n'olu tiɲɛna bɛɛ bɛ tiɲɛ a ko sinifani min ummati iza salaha salaha an-nas wa iza fasada an-nas a ko jamakulu fila bɛ ne Muhamadu ka mandenw cɛra n'o jamakulu fila ɲɛna bɛɛ bɛ ɲɛ nka n'o jamakulu fila tiɲɛna bɛɛ bɛ tiɲɛ a ko ye jamakulu fila jumɛn ye a ko al ulama wal umara a ko dɔnni baabaw ani faamaw a ko nin jamakulu fila olu tiɲɛni bɛ na ni bɛɛ tiɲɛni ye wa olu ɲɛni bɛ na ni bɛɛ ɲɛni ye n'i ye jamana in kɔnɔ lajɛ bɛɛ ninjuru bɛ nin kulu fila in ne bolo n'o ye dɔnni baabaw ani faamaw nka n'i ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ lajɛ bɛɛ ko Mali ye silamɛya jamana ye ni Mali ye silamɛya jamana ye Muhamadu dun nan tɛ foyi kelen kama ni hinɛ tɛ ka ɲɛsin dafɛn bɛɛ lajɛlen ma o silamɛw bɛ caya jamana jumɛn na ko bɛn tɛ n'a ye ko kelenya tɛ n'a ye ko daha tɛ n'a ye o tuma kalo don wa o b'a jira kalo don o tuma n'o kɛra jɔn ye kalo tigɛ Ala kɔni tɛ o tuma ko an yɛrɛw k'an kɛwale lajɛ ko waati banna pewu o tuma an bɛ dugawu kɛ jalisa in a sigila kuranɛ aya min kan n'o ye Allah bi zikrillahi tatma'inul qulub ne ni aw k'an k'a dɔn k'a fɔ Ala kosuma yɛrɛ sira fɛ dusukun bɛ basigi sɔrɔ dusukun bɛ lafiya sɔrɔ dusukun bɛ yɛrɛ majigi sɔrɔ
dusukun min sɔjɛ sɔrɔ ni mun ye la ilaha illallah muhammadu rasulullah o ka laɲini ye min ye diɲɛ kɔnɔ ni o ye faso gɛlɛya minnu ni hakilisigibaliya minnu b'a kɔnɔ ka bɔ ya bisa o wulili ka bɔ yen o kɛla ne ni aw bɛɛ lajɛlen kungo ye o kuma ya rabbi maa minnu ni jamana in a marali fugulan ta bɛ ka coro u kunna hali n'a y'a sɔrɔ u tɛ se a kɔrɔ ala e de b'a dɔn o kuma sira dɔw u kɔrɔ fanga dɔw la fanga min bɛ se k'a to o bɛ jamana in o b'a ta a tacogo la o bɛ kɛ cogo min na bɛn bɛ na kelenya bɛ na daha bɛ na dɔnni baaba minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'olu ka ɲinifɛn tɛ foyi yɛrɛ ye bi an yɛrɛw kɔ aslu kullu shururin al ananiya